ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Allahu akbar. Ala ka hinɛ karamɔgɔ in ma. Ala ko kuranna ma tibiyana likulli shay. Ale t'a dɔn kuranna kɔnɔ, ne a tɛ kuranna kɔnɔ, kelen tɛ dɛ. Ala ko kuranna ma tibiyana likulli shay. A ko kuranna bɛ fɛn bɛɛ de bange, fɛn bɛɛ. E de t'a dɔn kuranna kɔnɔ, mais a tɛ kuranna kɔnɔ, ko kelen tɛ dɛ. Fɔlɔmɔgɔw, karamɔgɔ fɔlɔ minnu tɛmɛna, alimutakadiminaw, sigirɛti bɔra minnu tile la, o y'a sɔrɔ olu tɛ sigirɛti tiɲɛli dɔn, tɔɔrɔ min b'a la u t'a dɔn, mais u y'a dɔn ko kɔni don, ko min ni hadamaden dafalen ka baara man kan, olu ko makaruhu. Mais ulama almutaakirina, dɔnnikɛ laban minnu nana, tɔɔrɔ min bɛ sigirɛti la, degun min b'a la, halakili min b'a la, fagali min b'a la, nafolo tiɲɛ min b'a la, kayidaw ni dalilaw sɔrɔla kuranna kɔnɔ min bɛ sigirɛti haramuya. Bari silama dɔnnikɛbaa yɛrɛ tɛ dɛ, kafiru dɔgɔtɔrɔbaw yɛrɛ sigira Ameriki, mɔgɔ 15, a kitabu bɛ n bolo, ka jateminɛ kɛ sigirɛti bɛ mɔgɔ hakɛ min faga diɲɛ kɔnɔ san kɔnɔ, a jate b'u bolo. A bɛ nafolo hakɛ min tiɲɛ k'a fɔ, a bɛ mɔgɔ hakɛ min ka barika ban, k'i halaki, k'i fasa, k'o fɔ. Hari kafiru yɛrɛ de y'a dɔn ko sigirɛti ye tiɲɛlifɛn de ye sisan, hari kafiru yɛrɛ. O de y'a to kafiruw filɛ, u ka yɔrɔ baasi tɛ n'u ma sigirɛti minni interdit ye. U ka jama dalajɛ yɔrɔ an'u ka yɔrɔba yɔrɔba bɛɛ, hali u ka avion kɔnɔnaw, u ye sigirɛti interdit. Jamanaw dɔn, hali n'u ka avion a bɛ boli la, a sera u ka jamana hakɛ yɔrɔ yɔrɔ sanfɛla la, a interditlen don a kana sigirɛti min ye. An ka jamana sanfɛla, an ka jamana trottoir sanfɛla, an mako bɛ fiɲɛ ɲuman na k'a sama, mɔgɔ kana sigirɛti min an ka jamana sanfɛ. Avion n'a bɛ avion la, n'a donna jamanaw dɔw trottoir ka sanfɛ dɔrɔn, u b'a fɔ wa mɔgɔ si kana sigirɛti min. Hali kafiriw ye sigirɛti tiɲɛni dɔn, e karamɔgɔ ma se k'o dɔn. Karamɔgɔ sugu jumɛn de ye? Ala ko kuranɛ kɔnɔ wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. A ko mɔgɔw, a kana yɛrɛ di halaki ma. Sigirɛti b'i fasa ou bien a t'i fasa? A b'i bana ou bien a t'i bana? A b'i halaki ou bien a t'i halaki? Ayiwa, Ala ko kuranɛ kɔnɔ wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. U ye sigirɛti haramuyali ta yan dɛ. Ala ko a yɛrɛ kana yɛrɛ di halaki ma. A bɛ kuranɛ kɔnɔ, Ala ko wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima wa man yaf'al zalika juluman wa udwana nuslihi jahannama. Ala ko a kana yɛrɛ faga dɛ, hadamaden kana kɛ sababu k'i yɛrɛ faga. Ala ye hinɛbaga de ka taa u ma. Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i yɛrɛ faga, yɛrɛ tɔɲɔ ani yaada k'i yɛrɛ faga, ni Ala b'i bila jahanaba kɔnɔ dɛ. Sigirɛti b'i faga ou bien a t'i faga? Sigirɛti bɛ mɔgɔ faga. Awa, Ala ko hadamaden kan'i yɛrɛ faga, sigirɛti b'i faga. Sigirɛti haramuyari taara nin aya fana la, a bɛ hadamaden faga. Sigirɛti ka ko la, jahanabadenw ka dumuni la yusmin wala yughni min zui. Ala ko jahanabadenw ka u bɛ dumuni minnu dun jahanaba kɔnɔ, dumuni min don a tɛ tilo, a tɛ kɔngɔ b'i la. Sigirɛti bɛ mɔgɔ la tilo wa? A bɛ kɔngɔ bɔ i la wa? Ayiwa, jahanabadenw ka dumuni taamasiyɛn de don, u ka dumuni ɲɔgɔnna de don. Jahanabadenw ka dumuni ɲɔgɔnna de ye sigirɛti ye. La yusmin wala yughni min jui, a tɛ tilo, a tɛ kɔngɔ bɔ i la. Donc sigirɛti haramuyari yera nin yɔrɔ fana la. A hadisa sahalenw fana nana. Sigirɛti, a dɔnna ko jamana kɔnɔ a bɛ wari min tiɲɛ jamana la, o y'o jate, o jate ka ca fa. Ciden fana ko naha an qila wa qala wa ida'atil mali. U y'a fɔ, a y'a fɔ ni nafolo tiɲɛ, ciden y'an bala la. Sigirɛti bɛ nafolo tiɲɛ ou bien a t'a tiɲɛ? E yɛrɛ ka wari ta ka taa don fɛn na, ka tasuma k'a la k'a jani, a tɛ foyi ɲɛ ka sisi fiɲɛ ka bɔ dɔrɔn. Mɔgɔw dɔ bɛ taa sigirɛti paquet san, i b'a sɔrɔ a bɔtɔ so kɔnɔ, hara muso ko a ma 20 di, n bɛ taa sabunɛ ta k'i ka fini kɔnɔ, a ma sɔrɔ, a bɛ taa don sigirɛti la. O ka ca. Nasɔngɔ dafalen tɛ, a bɛ nasɔngɔ ayiwa di muso ma, hara dafalen tɛ, i yɛrɛ b'a dafa cogo min a dafa. Wari misi tɔ minnu b'a ka jefa la, a b'o to de, n'a bɔra sigirɛti paquet bɛ taa sa. I ka nasɔngɔ, i ka muso balo yɛrɛ ma dafa i bolo. Nin ye nafolo tiɲɛ de ye, ida'atil mal. O donna hadisa kɔnɔ. Awa, sigiriti minna yɛrɛkun tɔɲɔla, mɔgɔw tɔɲɔbaga, la darara wala dirara. Ciden ko i kana k'i yɛrɛ tɔɲɔbaga, i kana kɛ mɔgɔ tɔɲɔlikɛla ye, i kana kɛ mɔgɔ tɔɲɔlikɛla ye. Sigiriti minna, n'a ye sigiriti mɛnɛ yan, mɔgɔ o mɔgɔ sigiriti kasa man di, i b'i nun minɛ de. Sigiriti minnaw jamadala ye yɔrɔw la, suguw la, ni embouteillage bɛɛ n'u ka mégot sigiriti kun ye mɔgɔ caman dɔlɔki sɔgɔ, i t'a kalama, sigiriti mɛnɛnen b'a bolo. Donc e taamatɔ k'a ka sigiriti ninnu bɛ to i ka dɔrɔkɛrɛ bɛ min kalama, y'a sɔgɔ, i t'a kalama. O tuɲali b'o bolo. U ye tasuma joli joli don kungo kɔnɔna na ka kungo kɔnɔfɛnw jani ye, sigiriti minnaw ka nafolo tiɲɛ ka kungo kɔnɔfɛnw jani ye, o joli joli kɛra. La dararan wala dirara. Donc sigiriti, dalilaw sabatilen de b'a la, kuranna ayaw, dalilaw sabatilen b'a la ciden ka hadisaw la k'a haramu. E de t'o dɔn, e de ma kalan, e t'a kalama. Foyi tɛ n'a tɛ nin kuranna kɔnɔ, i tɛ min dɔn ko n t'a dɔn. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. A to kelen na, mɔgɔ ka ca. Ko bida ye fɛn ye, fɛn jumɛn ye? Don o don bɛ fɔ yan, bida ye de ka fɛn kɛ diinɛ la ko i bɛ Ala bato n'a ye, fɛn min delila ma sabat'a la ka kɔrɔ ka bɔ ciden fɛ a n'a ka sebaw. Delila tɛ ko min na, bato ko de don. Nin kuma ne b'a fɛ, n b'a kɛ ka baraji de ɲini n'a ye, nin baara n b'a kɛ ka baraji de ɲini n'a ye, k'o kɛ k'a sɔrɔ delila t'i bolo ka bɔ Ala fɛ, delila t'i bolo a la.